Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, capitaine Trissa, Abora Ako, ko Assimi Goïta kaka démissionné ko ka fanga bla. Malien, ne Assimi Goïta de me bagabade, ako ko Assimi ka démissionné. Mbeka kuma au fait bi, mardi 7 juillet 2026. Aou ne anga je, anga ere kuma kaname. Moune la ale ko Assimi Goïta ka démissionné. Malien anga je anga ere kuma kaname. Assalamu alaikum, ambalma Mario. Idrissa Babala ko akuma bi kiranduya. Samedi do ataki mingar malla amena kumoka. Wa meka mo befu me Mario mo ko kam. Munu me jamana ko me befu. Mabeka Mario la kuna funi mari kuyala. Parce que mena makuma ataki mingar ko so mena kuma. Malio kolo dugul be mali kono ne ya be kisse soro katantige ko be dugul be président Assimi Goïta yani ga do kuma kono mbabe ka fay yani ni kalo kasa anaga mo ko jamana bla ko mali famatu utesera ko dumena ala mede ne tesa bora ko jide kata manla ni mali temeli kale metale bin dara kanga duso du kana ka du mutu du kona temi tous ne da ke jadi su masega bisi wale mete bina bora se wale jadi su ga bisi wale ka se wale ke pati misrai bon o mi o tu kasi koso ne ko beke ka vilo beke ka to defense kono ka ko ni pour que miseka au se miseka do kera to na ka jamana de mais Assimi te jamana de ko la Assimi ba la ka mo ko sécurité anu ka jamana na furu ka fama ka tu ani male besara Assimi mo ta ma ko do fo au ina bi a sécurité be beti ayala mede ni akli bala de la furu ngula ni le de ko de malo de de magala ka tu ta tu bon o sambore mo mo ko kuna o Assimi le bali ko re na fra ke ko ke be jamana ka hefe ele ko ka da san ko diga daile ka san ko ka wa ka ele posira o ndeli mura ko ka ma ni Assimi ko o le ka fo mali mo ne be jamana ko la ja san ko la le ne te Assimi ko la o wala nyaanga di ne ke na ye ka ka du so ko la bani du so na kala la amra ko jama kalama donc Wagner mina wanda ne ka Assimi ka funa karde ani na wota kele potom we kam ke buri kani na bana tutini mega mine mu blaka na malani Assimi mena be malo nyala kale ka mine musa be mali tira ko kala mali ka tele Wagner tari bonne Wagner be se do be se na be abela jele kuma me abana Assimi te feka doso deme donso kulila ka ko be Assimi ma songu deme ben le cerveau bora ko Assimi ko VDP ta amason ne se utungara bora ni te feka VDP pa ni Assimi Goïta te feka VDP ta a te feka marfa di doso ma aka recrutement ke amoshike a jigibe mercenaire de kan a jigibe jamana wera surasu de kan a jigite Mali surasu ka adela ka dugu jumengi ko dugu wɛrɛ mɔgɔ irisu b'a fɛ a ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ irisi ninnu soutenu dɛ mais irisiw tɛ se ka Mali libérer Mali armée place la voilà la vérité a ko Assimi Goïta mana jamana ko la wari bɛ sɔrɔ Mali yɔrɔ yɔrɔ la Assimi y'a dɔnbaga de bila a bɛɛ la ou bien a somɔgɔw ou bien a teri ni n kɔrɔna cɛ a kɛlen bɛ k'o de kɛ c'est à dire k'a fɔ ko jamana ko de don mun bɛ se mun na o ka bila o la ale tɛ ka jamana jɔ n'o ye dɛ ale jamana k'a ka propriété privée di o la to jamana tɛ ka se ka taa ɲa bolo Drissa bɔra a y'a bɛɛ fɔ Drissa ye fɛn fɛn fɔ ne ko ye Assimi dɛmɛbagaba de mun filɛ ka kuma ta Assimi dɛmɛbagaba de kun ye nin ye a ko Assimi ka démissionné ne bɛ mun fɔ Mali sɔrɔsiw ɲɛna n'aw bɛ se Assimi gɛn ni kɔrɔna cɛ a tɛ se wallahi a y'a muɲu Assimi kɔrɔ i ma ye Abdou Niang bɛ ka bɔ ka nkalon nɔrɔ aw la k'aw ka formation ma ɲɛ o bɛ bon
aw be ka o yere faga te ka do bo u ye ne ke citerne bo lawla mo be ka ni citerne mo nyima ko la soferu be ka faga bubu mabel bora ko citerne bo la do ye tero ka complice foma bora galon ro citerne bo lawla bo biwe ka galon ro sorasi munu be ka sare sorasi munu be ka sanye de u be ka galon te ka noro ulu fana bi te o ka tigara simi ka fanga la ala ka tiɲɛ bange alibi ni Assimi Goïta dɛmɛ bagabadi nya fo malien ɲɛna basa ni basa bla kogo la a bɛ boli a bɛ yɛlɛ ni tori bla kogo la a bɛ bi parce que tori tɛ se ka yɛlɛ o do bamananw b'a fɔ basa bɛ se ka yɛlɛ kogo la mais tori tɛ se ka yɛlɛ o kɔrɔ dɛmɛ ni basa pousser don dɔrɔn a yɛrɛ bɛ se ka kogo tɔ yɛlɛ ka taa sanfɛ mais tori tɛ se ka yɛlɛ bon Assimi ye tori de ni y'a bla kogo la dɔrɔn a bɛ bi ate poro nya ate poro para poro nya ni mun poro la kadama obetlala kuma be flo nya koro capitaine Drissa Keni bora kuma na ni ne wula kale be taka Mali défend o ma deme doso kulela kay marfa dama amba u deme ay na surasu faranga o ma son an kulela bo Assimi Goïta marfa di mogoma amason o abe fanga gagner choko jume Assimi bolo kambi se ka gagner Facebook de ça faire ni TikTok quoi ça dit que katoka bubu mabel na bolo katoka foko missile kinjal be Mali bolo ka ngalomba o tege quoi ale bolo ko jamana jo e science fiction di ma nyoko président betiye Mali kono ne président amal demunde ankuna ate je ate sunin tile bo nyokona a benana che Assimi Goïta ka duru flama tambo ni amal demunde ka Mali marata ate foi kalama ngoma ni mo ni fi nalona katla ka juguya obe duguchi obe ke muru de ka ere kono fara awa Assimi teta ateta nyafe na Assimi gagna kelena na yenye kare kola ka foma ko tout sego tongora antigerila sumbe ja ibado depo o daminela sumbe ja depa damine ibado wallahi ne harama don tonye ala titanya ni go moko ka sute ko ika duguteje c'est-à-dire que a flora mina bi bebe ka tiye bi che bora ya befo ube ka marama fe munu ira ko arme tadu ntena ndado orola mais o tiye betla ka bange muni biteklingi ma fo folo de anya avion munu soro folo okay Mali arme ta mais bibi na we ka mina munu ira ambero na ko bi Mali ka mina unte de irisu de tadu ni irisu na nduga mina ngedoro beta Mali drapeau glula ni ataku chara ubetaka magasin wono kataka mobili dona mana bodoro ko arman kurana na et pour baka ke quoi Mali on ba do kubeka galon frate ata commentaire kalandoron c'est-à-dire que non che Mali binjoko jugara wallahi ala ka barka do malla mbeka kuma ofa oromina alisa anifis komba maba mo ngonu ga renfort banana anifis ale be bamako kona be ka mo kele e bisa ka gagner kele e kele bisa ka gagner kele la il y a politicien kele kolu mai anye fanga dima ini munu jara ka fanga ta ini munu jara ka ta ibe ka mine fa fe no ye M5 ye yolu fana jamfa e go ko far anye farasi game ago ko Côte d'Ivoire nodo o ma bode sisa abe ka ta nyesi au sorasi nyoko ni police ou gendarme dima là c'est grave Abdou Niang Ngor ka comment faut c'est grave. Odo Kundo, capitaine Drissa, merci beaucoup. Akambe. Allah,